an balma lamɛnnikɛlaw aw salam alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mali la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoni lasɔrɔ tuma bi alamisa ye alamisa min n'a bɛnnen bɛ nazara san o kalo sabanan marisi kalo don bi o tile 11 de ka bɛn 2021 san ma farafin kalo min n'i y'a sɔrɔ n'o ye arajaba kalo ye bi o tile 27 de jate la san kalo 7 don hijira san 1442 san don de bɛ kɛ Ala ka ɲɛ k'a d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔn k'a fɔ Général Amadu Sanogo n'a nɔw bi olu kungangiri olu bɛna daminɛ bi an ka jamana kɔnɔ na kunnafoniw ɲɛfɔli ko la an ka jamana kɔnɔ na lakanabaliya hukumu kɔnɔ na kunungo ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na yɔrɔ min n'i y'a sɔrɔ bɛ wele ko commune Torodagago o ye B6 marabolo ye o dugu min bɛ yen n'a bɛ wele ko B8 kunungo o dugutigi wuladafɛla fɛ wulikajɔ kɛbaa daw marifatigi dɔw de taara o minɛ u ka dugu kɔnɔ na ka taa n'a ye kunnafoniw ɲɛfɔli ko la min ye ka dɔ ka fɔ Dawuda Yatara ka fara maa saba wɛrɛ kan minnu minɛnen bɛ Katikaw fɛ bi lakana tigilamaw fɛ a ko bɛ cogo jumɛn de la kunnafoniw ye ɲɛfɔli ko la ka taa se bi kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka jamana kɔkan na Kono Warikaw ka jamana minisiri ɲɛmaa an balana k'a fɔ n'o ye Ahmed Bagayogo ye Masa Ramani ka wele sira ale ma kunnafoniw ye ɲɛfɔli ko ninnu de bɛna kɛ kunnafoni kunbaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasuma balimakɛ n'aw denkɛ fa Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladɔn k'a fɔ bi maliden bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ bi ni k'an ka jamana kiiribulon k'i ɲɛsin ye ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'o sababu kɛ Général Amadu Sanogo n'aw hakili b'a la an ka jamana kuni kɔrɔ min y'a sɔrɔ Amadu Tumani Ture n'olu kɛra so ye ka wulikajɔ kɛ ni ka dansi k'ale ka fanga na o kɛlen kɔfɛ i ka dɔn k'a fɔ furancɛla fanga min y'a sɔrɔ o baaraw tun bɛ sen na olu fɛ a yirala k'a fɔ ko o kɔnɔna na ko bererusi maa 21 boɲango ko maa ninnu minɛna de o kɔfɛ u kɛla ka tunu dɔw ka fɔla k'i ka dɔn ko Amadu Sanogo n'a nɔ k'olu de kɛra so ye ni ka waleyajugu ta ka ɲɛsin ma dɔw ka fɔla i ka dɔn k'a fɔ ko bi na ko a ko bɛɛ lajɛlen de kan ka taa sariya ka bolo kan ko fɔ kiiri tigilamaw olu ka fɛɛrɛ bɛ tigɛ k'a ko dankɛnɛmaya an balana k'a fɔ kɛra so ye tuma min na ni Eliya Dibiru Bubakari Kɛta n'ale kɛra jamanatigi ye o kɔfɛ tɛgɛ kun dara Amadu Sanogo ni ka dɔn k'a fɔ maa dɔw kan k'a yira k'a fɔ ko bererusi minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu tununa n'u minɛna ko dɔw jaw yira o kɔfɛ ka tila k'u tunu fɔcogo la o ye dɔw yɛrɛ kolow olu tilala k'a ye k'a fɔ ko ye maa ninnu de ye kumaw kun cayara dɔw ko k'i ka dɔn k'a fɔ ko kolo minnu yira ko maaw tɛ maa kolow tɛ bɛɛ y'i ta fɔ kabini o waati kɔnɔna na o kɛra so ye u ka Amadu Sanogo ni maa dɔw ni kolo minɛ k'olu lasago o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ kumaɲɔgɔnya dɔw tun nana kɔsabɔrɔ in na an balana k'a fɔ sɔnni jamana kuni kɔrɔ Eliya Dibiru Bubakari Kɛta ka fanga banni cɛ u tun tilala ka kana bila o kana bila kɔnɔna na maa caman ka fɔ la ko kumaɲɔgɔnyaw sabatira bererusi maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye maa 21 olu somɔgɔw ni jamana cɛ k'o de kɛra so ye ko ka se ka kana bila ta ka ɲɛsin ma nka dɔw ka fɔ la k'o kɔni ye u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ nka kiiri kɔni e ka dɔn jamana kɔnɔna na ko ni kiiri tɛ yen ko foyi kelen tɛ sira sɔrɔ ko kiiri tigilamaw k'o t'olu ka kɛta bali bɛɛ lajɛlen y'i ta fɔ kiiri tigilamaw ye wulikajɔ kɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ ko kiiri kɔni k'o kan ka kɛ n'aw hakili b'a la nin y'a boloda ko filanan ye bi ni Ala sɔnna ma sigi kelen bɛ ka kiiri kɔnɔ kabini i ka dɔn k'a fɔ kunungo fo sisan maaw bɛ labɛn na bɛɛ lajɛlen kun dalen bɛ cour d'appel kan kiiri tigilamaw bɛna mun kɛ bi kuma kolomara tɛ dɔ wɛrɛ baara ninnu n'u bɛ don sɔɔni fɛn o fɛn ma bɔ a la ni Ala sɔnna ma kunnafoni nataw la an bolo bɛ la tigɛ d'aw ma an bɛ fɛn min fɔ yarabi Ala fɛn o fɛn Mali ka ɲɛta ye a ko balalen kɔnɔna na Ala ka n ka jamana bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an balada k'a fɔ an ka minisiri bɛ yen n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ cɛfɔ ni kan bɛɛ ma an ka jamana kɔnɔna na sigikafɔ donni na maaw ni ɲɔgɔn cɛ o ye ka dɔn k'a fɔ Ismail Wage de ale min n'i y'a sɔrɔ kuma min na n'i y'a sɔrɔ jamana kuntigi kɔrɔ Eliya Dibiru Bubakari Kɛta ka fanga n'o sodorora sɔrɔdasilakaw fɛ wulikajɔw kɔni kɛra an balada k'a fɔ CNSP maaw olu ka i ka dɔn k'a fɔ kulu kɔnɔna na ale kɔni kɛra i ka dɔn k'a fɔ olu ka kumada de ye sɔrɔdasilakaw ye faraɲɔgɔn kulu min kɛ o waati kɔnɔna na k'a sɔrɔ ale y'u ka kumada ye an balana k'a fɔ sugandili bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ n'i y'a sɔrɔ ni jamana kuntigi sigira ka furancɛla fanga ma danga sigi u kɛra k'ale sugandi k'a ka minisiri bɛ n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ sigi ka fɔ donni ma maaw ni ɲɔgɔn cɛ maa caman kɛ fɔ la kumaw ka ca nɔfɛ nka a bɛ yɔrɔ min na bi n'o ye wulikajɔ ye maaw bɛ se k'u tɛgɛ da takunda kelen na cogo min na o baaraw b'a fɛ sen na an balana k'a fɔ kunna sini o k'a ni Yusuf Toloba a n'o ye ɲɔgɔn ye o ɲɔgɔn ye kɔnɔna na
u da sera kuma caman ma u bɛɛ lajɛlen bɛ se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na ka Mali bila minɛn gɔnɛ na sisan bibi n'i y'a sɔrɔ fauteuil bɛɛ lajɛlen bɛ minɛn min nɔfɛ ka se k'o baaraw sabati u ni ɲɔgɔn cɛ an bala na k'a fɔ a yirala k'a fɔ Yusuf Toloba y'a yira la k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ka kɛ olu kɔni bilama u ka marifa ma ta foyi kelen kama n'a bɔra lakana na ka ɲɛ su ka mara ma ne jamana tun olu lakana i n'a fɔ a laɲini bɛ cogo min na k'olu kun tɛna marifa ta dɛ wa olu bɛ fɛn min fɔ minisiri ye a k'a dɔn bi maa minnu bɛ wulikɛjɔ la k'a fɔ k'u ye bɛnkan sɛbɛn tɛgɛnɔ bila kɛ u ni jariwala tigilamaw cɛ k'olu ka lakana tɛ bolo tigilamaw kɔni ka cogo si kelen na u ka mara kɔnɔna na dɛ k'a fɔ i bɛ taa ka taa wulikɛjɔ ta ka taa i tɛgɛnɔ bila ni bamanji ye o t'olu kɛ hakilila ye wa u tɛ tɛmɛ o sira fɛ b'u tɛmɛ o sira fɛ sini u bɛ min fɔ minisiri ye a ka wulikɛjɔ k'ale bɛ Furancɛla fanga ma ɲɛmaw ka ci s'u ma k'a yira k'a fɔ maa minnu sugandilen bɛ bi minisiri yɛrɛ nagakɔrɔmaw k'a fɔ k'olu na kan ka wulikɛjɔ kɛ sigikafɔ donni na ka fara kan k'e k'a dɔn k'o dɔw bɛ yen bi ale danda la k'a fɔ k'u bɛ se ka wulikɛjɔ kɛ sababu ye ka se ka bɛn ni kɛlɛ ɲa na Moti marabolo kɔnɔna na hakaja Mali yɔrɔ caman na u ka fɛɛrɛ bali tigɛ hali bi ka k'o taabolo yɛlɛma n'o kɛra Mali mɔgɔ bɛ basigi min na bi ni Ala sɔnna ma u bɛɛ lajɛlen faralen bɛ ɲɔgɔn kan ka se k'u ɲɛsin u ma k'olu y'a gɛlɛya o gɛlɛla bi n'i ye jateminɛ k'a tɛ dɔwɛrɛ gɛlɛya in tɛ dɔwɛrɛ dɛ Yusuf Toloba ka fɔ la k'a bɛɛ tɛ dɔwɛrɛ ye an ti bɔ Mali nɔfɛ k'o de olu seni ma wa olu ye fɛn min fɔ olu tɛ ka marifa ta u yɛrɛ ma ten olu bɛ yen de ka yɛrɛ lakana kɛ wa u k'u bɛ faso kɔ n'i y'olu dagayɔrɔw lajɛ faso ka jɔnjɔn drapeau de bɛ yen n'i y'olu dagayɔrɔw lajɛ u bɛ fɛn o fɛn kɛ u tɛ gɛlɛya si ta ka ɲɛsin Mali lakana tigilamaw ma nka tuma ni tuma wulikɛjɔ kɛbaa dɔw bɛ tila k'olu ka waliya u bɛ waliya min na ka tila ka lagosi k'a sɔrɔ olu tɛ dɛrɛ nɔfɛ dɛ faso lakanani kɔ ni jamana ɲɛmɔgɔw ye wulikɛjɔ kɛ ka se k'o gili don hali bi u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Mali gɛlɛya k'a bɛ ban minisiri ka fɔla n'o ye Wage ye ko n'Ala sɔnna ma Furancɛla fanga ma ɲɛmaa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ jamana minisiri ɲɛmaa ka taa se min ye jamanatigi yɛrɛ ye ko a bɛna ci lase a lase yɔrɔ ani Ala sɔnna ma fɛɛrɛ minnu kan ka tigɛ u bɛn'o baaraw sigi sen kan sango Mali lakana bɛ se ka ɲɛsin a fan bɛɛ lajɛlen ma cogo min na fɔra cogo min na bɛ dugawu de kɛ Ala ka kɛ ten n'an bɔra yen Ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na commune bɛ wele ko Toridagago o ye B6 marabolo de ye o dugu min n'i y'a sɔrɔ wele ko B8 o dugutigi a tɔgɔ ye Umaru Danbele kunungo nɛgɛ kanɲɛ 18 waati la marifatigi dɔw de taara minɛ wa marifatigi nu ko mobili de tun b'u bolo mobili bɛ n'i y'a sɔrɔ u kɛlen bɛ ka marifa bila o sanfɛ dusɛti ka taa dugutigi minɛ ka taa ni dugutigi ye wa sigidamaw ka fɔla k'a minɛna maa minnu don n'u ɲɛ ka na k'o dɔw bɛ yen dugulamaw b'u dɔn yɛrɛ o kɔni ye dabalibanko ye yaasa ka baleli pɛrɛtigɛ d'a ma nin waati na an balimakɛ dɔ bɛ nɛgɛ kan nin waati na an balimakɛ bɛ bɔ min ne bɛ bɔ ɲɔnɔ an balimakɛ ye kunnafoni sɔrɔ ko kunungo B6 commune kɔnɔna na ni o bɛ wele ko Toridagago bewetikaw ka dugutigi ko wulikɛjɔ kɛbaa dɔw marifatigi dɔw nana minɛ kunungo ka taa n'a ye a ko kɛra cogo di alala kunungo araba nɛgɛ kanɲɛ 18 waati Toridagago commune na n'o ye B6 commune ye dugu dɔ bɛ yen ko B8 dugutigi Umaru Danbele min bɛ tali kɛ wulikajɔ tigilama dɔw la ma dana jugu u nana a minɛ maa fila bɔɲɔgɔnko o b'a la o dɔnnen don sigida in na kosɛbɛ maa fila min b'a la maa kelen tɔgɔ ye ko alu yɛrɛ armée yɛrɛ dankari k'ale la ale yɛrɛ sen fila bɛɛ karilen don nka u b'a ta k'a bila bolimafɛn de kɔnɔ a bɛna nin danajugu ninnu kɛ a bɛna mɔgɔw jira ka taa filanan o ye Saka Ba ye Saka Ba yɛrɛ o b'a wele ko boloko Saka yɛrɛ dimanche tɛmɛnen Saka nana moto 8 ani maramafɛn san ka taa di u ka u yɛrɛ da denmisɛnw ma o Saka kelen n'o ye Saka Ba ye Saka Ba yɛrɛ a ye dugu ka jɛkulu dɔ kɛ ni an b'a wele ko AV a kun b'o la a y'o bolola baara kɛ nka i k'a dɔn k'a fɔ a yɛrɛ domaine ye walejugu ninnu kɛbaaw la sisan u nana ka na n'o ye B8 dugutigi Umaru Danbele k'a bɔ a ka denbaya kɔrɔ ni ka taa n'a ye dugu la dugu min n'u b'a wele ko Aji wɛrɛ yɛrɛ bɛ Kobila kɔfɛ Aji wɛrɛ ani Kobila an bɛ se k'a fɔ an bɛ commune fila de ko fɔ o yɔrɔ fila la dɔw b'a fɔ a bɛ Toridagago commune fɛ dɔw b'a fɔ u bɛ Jabali fɛ kunungo wulada fɛ u ye nali min kɛ ka na B8 dugutigi minɛ kunnafoni ci t'aw bolo u nana minɛ an ma kunsi sɔrɔ la an ma jusi sɔrɔ la a fɔra ɲɛna yɔrɔ min na an taara ka taa ɲininkali kɛ fɔ nin yɔrɔ masina na n'o ye B8 ye piripirila jɔnjɔn na mɔgɔw yɛrɛ ni kabakaba la k'u ni sigasiga ni u bɛ se ka ɲininkali jɔ d'aw ma sabu ni maa yeleke yera an bɛ nin waati minnu na duguw la k'i bɛ ɲininkali sɛbɛn ma na walima k'a fɔ k'i bɛ kuma fɔ walawala si tɛ sɔrɔ k'a f'i ɲɛna mɔgɔw dusukun sirannen don ka se ka walawalali kɛ mɔgɔw ye nka hali bi ɲininiw senfɛ an kɔni b'a a kow kan waasa a minɛna kun min na ani u taara n'a ye a bɛ balo la a tɛ balo la an yɛrɛ ma se k'o kɔni dɔn nka a kunnafoni kɔni an y'a sɔrɔ k'a fɔ a taara Kobila kɔfɛla fɛ wɛrɛ dɔ bɛ yen ko Haji wɛrɛ a taara yen maa minnu nana minɛ u kun bɛ bolimafɛn sugu jumɛn na nana minɛ u kun bɛ mobili dilan mobili dusɛti kun bɛ mobili min sanfɛ n'o ye maramafɛn ye u nana minɛ o de la ka taa n'a ye anw yɛrɛ b'an yɛrɛ ɲininka yala
politique tɛ nin sen kɔrɔ wa bɛnbɛnbɛn tɛ nin sen kɔrɔ wa walawalali ka fɔ mɔɔw ɲɛna mɔɔw ni kun bɛ se ka lafiya cogo min na hali bi sigikafɔ nana kɛ k'a fɔ ko maramafɛnw ka bila nin walejugu ninnu bɛ kɛ n'a fɔra dugutigi yɛrɛ kana minɛ dugu la kun t'a la ju t'a la fɛn ka fɔ mɔɔw ɲɛna mɔɔw bɛ min faamu an ko fanga dira wolomasiri tabaw ma ko lafiya da bɛ kɛ lafiya da anw bɛ se k'a fɔ an ma lafiya da ye fɔlɔ. An baladan k'a fɔ ni tun y'an balimakɛ dɔ kan ye ka bɔ ɲɔnɔ n'a fɔra bi k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka jagi tɛgɛ da ta kuda kelen na jamana kɔnɔ na sigikafɔ kɛra kalo salen kɔnɔ na o labantɔla yɛrɛ bɛɛ y'a yira k'a fɔ ko n'Ala sɔnna ma nin ta bannen ye ka tila k'a ye nin dili bɛ ka don ko kura o b'a yira k'a fɔ maaw bɛ boli kunna min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'u ta sɔn kan dɔn fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka tigɛ jamana ɲɛ marabaaw bolo bi ka se ka wulikajɔ kɛ nin ko ninnu ka fu sira dan na n'u ye waleya yɛrɛ dabaliban ye min ye n'u y'a kɛ a ti fɔ k'u taara min a bɛ fɔ k'u taara nin yɔrɔ in na u taa yɔrɔ yɛrɛ de bɛ dɔn nka u b'a kɛ foyi ti bɔ a la o de ye gɛlɛyaba ye Ala k'an ka jamana basigi n'an bɔra ye an balona k'a fɔ Dɔda Yatara ale ni ka dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ minɛnen bɛ nin waati na ka ti lakana tigilamɔgɔw ka wulikajɔ fɛ polisilakaw bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ Mali kɔnɔ komisɛri kɔni n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Mamadu Yuba Jarala a bɛ ka fɔ bi Mali kɔnɔ a n'a kɔ kan bɛɛ fɛ a ye nin wulikajɔ min kɛ nka fɛn bɛ fɔ ka fara kan fɛn bɛ fɔ sariya tigilamɔgɔw ye hali bi nin n'a ɲɔgɔnnaw ko bɛ taa laban u de ka bolo kan u bɛ wulikajɔ min na bi u ka fɛɛrɛ bali tigɛ nin n'a ɲɔgɔnnaw ka se k'u kɛlɛ ka bɔ an ka jamana sen na n'o tɛ n'a kɛra minɛ ten bila ten a caman bɛ yen dɛ o de kama i ka dɔn k'a fɔ ko in a bɛ dili dɔ fotoden caman ka fɔ y'o ye kuma kolomɔrɔ cɛ dɛ yɛrɛ bɛ n'u minɛna fɛɛrɛ bali ka tigɛ sariya ye fɛn fɛn fɔ ka se k'o ta ka ɲɛ s'u ma dɔ bɛ dɔ la n'i y'a sɔrɔ waleyajugu bɛ ta ka ɲɛ s'u ma u ka waleyajugu juru sara ye k'a bɛ ban pewu komisɛri bɛ n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Mamadu Yuba Jarala ale ko k'u ma bɛn a ka fɔ fasodenw k'o dɔn de ani u ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ jaja u bɛ fɛn kɛ wari minnu nɔfɛ Dɔda Yatara kɔni a nɔ bɛ nin ko in na siga foyi kelen t'a la an ka komisɛri lamɛn. Jamana in kɔnɔ i bɛ se k'a fɔ de k'i ti Dawuda dɔn ye ɲɛna la mɛ i m'a tɔgɔ mɛn o ye nkalon in wuli anw bɛ wuli ka taa Dawuda minɛ ka sɔrɔ daloya jɔnjɔn t'an bolo o ma nɔgɔn dɛ an ye denmisɛnnin fɛn fɛn minɛ ko in kɔnɔ u bɛɛ y'a jira anw na ko Dawuda de y'u bila la Dawuda bɛ wari d'u ma a b'a ka mobili d'u ma a ka mobili fila bolo yan kilisila yɛrɛ bɛɛ t'i boli kilisila kɔnɔ dɛ mobili jɔlen filɛ mobili bɛ d'u ma u bɛ taa mɔgɔw ɲini n'u ye min sɔrɔ u bɛ kɛ kunci su ye k'i kɛ dafara su ye k'i jeli minɛ ka t'i jeli bila an ye u yɛrɛ ni Dawuda lasigi komi sariya bɛ an bali enquête kɔnɔ secret dévoilé la daloya de an bila la sinon an tɛ wuli dɔrɔn ka taa minɛ maliden de don san 2005 la a delila ka minɛ ni walejugu in dɔ la f'a ye san 5 kɛ an ka Bamakɔ kasoba la ko la o tun bɛ tali kɛ ni marifako ninnu de la ɲɔgɔnna de don Tectus tun bɛ mɔgɔw hadamadenw faga o jeli minɛ k'o kɛ a ka sitanɛ fɛnw ka bolo o kɛra san 2005 komi sifiya kow ka ca u bɛ fili kɔnɔ dɔrɔn min kɛra Kati plateau la u ma foyi sɔrɔ o la parce que a ko an ma ko cɛ tun ko n'a sera ka na ni a balimakɛ in ye Dawuda ko a ma ko n'a sera ka na n'a balimakɛ in ye k'a bɛ mobili da a ma se ka balimakɛ in faga ko ne y'a jogin bon min kɛra utukalo la Kati tomini kɔrɔ u ko an ma u ye min fɔ an ye dɛ ko kɔfɛ jeli dilen Dawuda ma kɔfɛ u mɔgɔ 4 k'a ye 5000 de d'u ma a ye 5000 d'olu ma maintenant ale n'a balimakɛ in Koman Kulubali ani Kalilu Jalo ko 4000 dira olu ma k'ale ye telefɔni san Kalilu ye 2000 o ka 2000 la hadamaden faga 4000 o bɛ 1000 a ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn. hali n'a kɛra miliyɔn 1 bunadamaden dɔ ka se ka taa o bunadamaden ɲɔgɔn ka t'o bonya nin na ko nafolo ko i tɛ taa baara kɛ nka nin n'a ɲɔgɔnna caman bɛ yen an bɛ fɛn min fɔ kiiri tigilamaw u bɛ fɔ k'u tanu k'u barikada k'u sababu kɛ bi na maa caman bɛ faso kɔnɔ na minnu b'a yira k'a fɔ kiiri tigilamaw an bɛ don min ko bi ko baaraw kɛcogo u fɛ ko caman bɛ yen bi ko sariya kɔni k'i ka dɔn maa caman bɛ yen olu bɛ kɛ nisɔndiya ni sariya ye an bɛ waati min ko san nka fɛn bɛ fɔ ka fara o bali kan minɛ tɛ bila ten o de bɛ a ko caman dili don u ka fɛɛrɛ bɛ tigɛ nin n'a ɲɔgɔnnaw ka fu sira waleyaw danna Dɔda Yatara yɛrɛ a bɛ tanu jamana kɔnɔ na fɛn min sira kan o de ye somaya ye somaya maaw b'a fɔ wa a ka kumaw la o kumaw caman bɛ kumakanw a b'a yira k'a fɔ k'ale balo bɛ maa fa de la yalima u kan ka to an ka jamana kɔnɔ ka fɔ ten wa somaya yɛrɛ ye mun ye maa caman bɛ yen olu bɛ somaya ta ni k'a kɛ waleyajugu ye k'a sɔrɔ somaya t'o ye an wulila k'an jɔ min ye ka dɔn k'a fɔ jamana kɔnɔ na maa dɔ ye an ka jamana kɔnɔ n'o ye Bɛlɛdugu Abdulayi Kulubali ale yɛrɛ ye somaya a y'o sɛbɛkɔrɔ kɛ o kɔfɛ ka tila ka tuubi kana don i ka dɔn k'a fɔ diinɛ na fo ka kɛ misiri wele ye bi Yirimajɔ bi a ka baara bɛnnen bɛ yiribɔ ma an ye ɲininkali ta ni ka ɲɛ sa ale yɛrɛ ma nin waleya ninnu sen fɛ ani Bɛlɛdugu Abdulayi Kulubali baro min kɛ nin ko kun kan an ka lamɛn.
ne Ablaye Kulubali bɛɛ ko ma ko Bɛlɛdugu Ablaye. Bɛlɛdugu Ablaye bi dɔra yatara fanga kɛlen bɛ ka tɛgɛ da ka bi k'a sababu kɛ ko sɛgɛsɛgɛli dɔw y'a nɔ don somaya baara hokumu kɔnɔna na somaya ye mun ye dɛ n'i ko somaya a bɛ minɛ min kɔnɔ bi an t'o faamuya ninnu ti an ka jamana dɔnni ye puis fana nin tɛ an ka laadala dɔnni ye fana an ka danbe tɛ jɛni fana ye cɛ ani muso an ko bɛɛ ka girin ka jɔ kun ye fɛn kelen pe o ye jumɛn ye i ka balo i ka sa i kana malo donc dɔnnibaa yɛrɛ i bɛ siran min ye fɔlɔ diɲɛ kɔnɔ o ye malo de ye dɔnni ye tiɲɛ koyi mais an filɛ min na bi o tɛ dɔnni ye diɲɛ kɔnɔna bi i b'a daminɛ diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ i t'i boli ye fɔlɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko a laadala nin ko sugu nin o tɛ tiɲɛ farafinna yan nɔ n ye jamana 10 wɔɔrɔ kɛ dɔnni yɛrɛ n y'a tigilamɔgɔw ye mais an filɛ ka min kɛ ne bi tɔgɔ ɲini ani dɔn tɛ kelen ye i ka nin kuma in a bɛ n yɛrɛ degun parce que dɔnnibaa bɛɛ ye dɔnnibaa de ye c'est à dire an bɛɛ bɛ minɛn kelen kɔnɔ mais yɔrɔ dɔ la différence b'an cɛ dinɛ foyi tɛ jɛni nin ye fɔlɔ dinɛ si somaya den tɛ jɛn'a ye surtout an bɛ dinɛ min na n'o ye mɔgɔ dinɛ o tɛ jɛni nin ye o la n y'a fɔ ko hinɛ banna adamaden dusukun na ka kuma in jira a man kɛ parce que dɔnni kɔnɔna na nin t'a la mais musique dɔnni na Mali faga parce que n tɛ nin ko in siɲɛ fɔlɔ ye Mali faga musique la kosɛbɛ kosɛbɛ ani jɔnni média parce que kuma dɔ bɛ fɔ bi an ka radio la n tɔgɔ ma o man ka kɛ cogo si la dɔnnibaaw bi to sigi radio la ka panfasɔn dɔw fɔ o man ka kɛ o parce que radio ko jumɛn ko kunnafoni ɲuman a jɛlen mais ka taa kuma dɔ fɔ radio la i yɛrɛ ka sɔrɔ kama o man ka kɛ Mali fanga fana kuma bɛɛ fo sigilen ɲɛna o la ministre dɔw bɛ yen nɔ n'u ka domaine de ye olu b'u sigi ka kuma bɛɛ lamɛn u kan ka min fɔ t'u fɔ u kan ka min t'o kɛ mɔgɔ min bɛ sigi k'a fɔ ko ne ka balo bɛ mɔgɔ fa la mais il faut voir ça an fɛ yan Mali la est-ce que o kan ka kɛ wa mais man ka kɛ k'i sigi ko ne ka baara tɛ foyi mɔgɔ faga kɔ mais ala jɛ kɛ o tigi ka balo ka si ne la ka f'i ye n ko démocratie ko bɛ tiɲɛ fɔlɔ nin tɛ se ka kɛ o nin ye kumajuguba de ye fɔlɔ e k'i sigi k'a fɔ ko ne ka baara tɛ foyi mɔgɔ faga kɔ ko n balo de la kabi yen nɔ i ye mɔgɔ faga sa i ma mɔgɔ faga sa o fanga kan ka mun kɛ kan k'o kɛ vraiment nin kuma bɛ n degun quoi dɔw bɛ yen k'olu ka baara tɛ dɔ dɛ buda adamadenw ka se ka u mago dilan olu yɔrɔ dɔw la o kɛra kɛcogo sugu hali ni bɛ tigɛ sanko olu k'i sɔrɔ ka mago dilan i la o ye sumaya dɔ ye wa mais n ko sumaya kɔrɔ ye mun ye ko dilanli soma yɛrɛ tɛ mɔgɔ faga fɔlɔ n'i ko soma a fɔ furakɛlikɛla a fɔ ka mɔgɔ dilan soma c'est-à-dire soma bɛ so kɔnɔ de ka mɔgɔ dilan ka mɔgɔ jigi tigɛ mais il faut pas que soma ka mɔgɔ jigi tigɛ mɔgɔ jigi tigɛ karamɔgɔkɛ da la k'i tɛ se ka mɔgɔ dilan e kɛlen ka nin kunnafoni sɔrɔ a ye bila hokumu jumɛn kɔnɔ a ye n degun bi a ye n dogo sini o tɛ n dɔrɔn ye soma farimu tɛmɛna an fɛ Mali la yan nɔ o la n bɛ tasibila kɛ ka taa an ka seeru jate la c'est-à-dire soma tɛmɛna an fɛ yan nɔ ne y'a f'i ye n tɛ dɔnni kɔnɔ ninnu an dun jateminɛ ko dɔnnibaga min se kuma la ani min da sogo fɔ ani dɔnni bɛ na o tɛ kelen ye bon a lajɛ sisan mais nin min Mali kɔnɔ solo quoi nin man ka kɛ fɔlɔ mɔgɔ bɛ bɔ diɲɛ fan bɛɛ fɛ ka na Mali la yan nɔ mun na dɔnni jigiya an ka dɔnni ɲini k'a dɔn dɔnni bɛ yen min tɛ ninnu ye ko dɔ bɛ yen n'i y'a sigi k'a lajɛ dabalibanko don mɔgɔ min sigi bɛ an ka minisiriso kunna dɔnkilida Seko Dongo o ka minisiriso maa dɔ bɛ baara min na parce que dɔ dɔnkili da ko Sisi Karimurunin c'est-à-dire kabi a ye dɔnkili da i b'a dɔn danaya cayara fila tuguni a ye juin o kuma fila in adamaden man ka fɛ cogo si la Mali kɔnɔ k'i bɛ si man ka kɛ o i kan ka minɛ ka datugu de a ye denmisɛn hakɛ min don drogue ta la Mali la hakɛ fo t'a la Sisi ko n y'a mɛn don min na a don n sigira dɔrɔn c'est-à-dire sɔɔni n kunkolo wuli quoi Karimurunin c'est-à-dire muru don a ko ma ka di mais kana don baara bi jɔnni don fɔlɔ dɔnkili n'i y'a da a tɛ jouer fɔlɔ cogo si la n'a kan ka jouer n'a man ka jouer fɔlɔ tun bɛ kɛ mais bi dun Mali kɛra ni min mana min jɛ b'o de kɛ o de man ka kɛ mɛnɛ Seko Dongo minisiri k'a ka wuli k'i jɔ o ko sugu la o man ka kɛ kuma man ɲi dɛ kuma bɛ kɛ sababu ye ka dugu ci an b'a dɔn k'a fɔ nin tun ye Abdulaye Kulubali Bɛlɛdugu Abdulaye ye a y'a fɔ cogo min na bi an ka jamana kɔnɔ na minisiriso fɛn o fɛn bɛ yen bi a cayakun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ k'a bɛɛ bilalen bɛ ni min ye cikɛla ye ni min bɛ cikɛlaw kunna e k'olu ka gɛlɛya n'olu ka ɲɛta dɔn n'u k'u bɛ sira fara k'a jira ko nin t'a kɔnɔ na nka a minisiriso caman bɛ yen bi sɛbɛnfuraw walima waridun siraw o y'a camanba de n'o tɛ an ka jamana kɔnɔ a mɛnna i bɛ dɔw sigilen kɛrɛnkɛrɛnnenya kuma laban yɛrɛ la n'o ye Sisi min kuma bɛ ka fɔ an ka wara ta tɔgɔ ma ka bɔ jakumaw cɛra o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ denmisɛnnin min bɛ yen n'a wele ko Iba Montana ka muru dɔ bɛ yen n'o ye Karimurunin ye denmisɛnninya kɔnɔ la maaw dɔw b'a dɔn dɔw b'a fɔ ma ko Serefe dɔw ko Karimurunin i tun b'a ye cɛkɔrɔbaw bolo de cɛkɔrɔba min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ dugu kɔnɔ maakɔrɔba u b'a dɔw kɛ ka mɔgɔw kun de o murunin min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ k'a sɔrɔ a da ka di i b'a fɔ ko lamu u tun bɛ u tɛgɛ kɛ ka jɔsi ka buna adamadenw kunkolo di n'a ye denmisɛnninw kunkolo tun bɛ di n'a ye kosɛbɛ kosɛbɛ o murunin min n'i y'a ye maa bolo maakɔrɔba de tun don dɔw ko Karimurunin k'a kari k'a da ɲɔgɔn na walima ka sin k'a walaka ka bɔ ɲɔgɔn na ten k'o kuru cogo bɛ i n'a fɔ nazarakan na 6 6 k'a kuru cogo bɛ ten n'i y'a jate a bɛ sin ka k'i bolo ten n'i ye nazara sɛbɛnni min bɛ n'o ye 6 ye k'o sɛbɛn a kuru cogo walima a fɔli cogo bɛ k'o ye o nana kɛ na dɔnkilidaw la k'o ta Mali kɔnɔ u bɛ dɔn k'o la wa bɛɛ de bɛ nisɔndiya n'o ye ko Iba Montana ko nin mago t'a kɔ kuma na o kɛra so ye denmisɛnninw bɛɛ a bɛ ye bɛn gɛrɛ na o kɔfɛ
ko sisa walima juin ɲagaɲaga fɔcogo la i b'a sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen de bi tilen ka kun janti i n'u bi bɛn n'u y'u da wa dakɔnɔ kasa bɛ komi kulukulu somaw sigilen bɛ ten i b'a fɔ sɛsulu a dɔw mana kuma i kɛrɛfɛ ka mara tiɲɛ ka minisirisow sigilen to ka mara tiɲɛ a sababu ye fɛn min ye foyi kelen ma fɔ a la u bi kɛ sababu ye an ka gɛlɛya caman bɛ fura tɛ sɔrɔ a la k'a sɔrɔ kɛ nin de ye bi ni kuma o kuma bɛ jamana kɔnɔ ko jamana ɲɛmaaw b'a fɛ a ka ta ba la u bɛ wulikajɔ kɛ ka jɔnw ɲini dɔnkilidalaw ani kunnafoni dibaw minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ u bɛ fɛnw cari nka n'a fɔra k'o ye ɲuman sira ye nka ni juguman sira fana nana f'o ka dɔn de ye u ka fɛɛrɛ bɛlen tigɛ k'u ɲɔgɔnnaw kunbɛn n'o kɛra mara bɛ segin so n'o kɛra démocratie ye tiɲɛ nka démocratie kɔni jamana ci kɔni u tɛ démocratie ye dɛ denmisɛnnin bɛɛ tiɲɛna bɛ nin murudin ko in na denmisɛnnin bɛɛ tiɲɛna bɛ gɛlɛya fɛ ɲɛmaaw sigilen bɛ k'o ko jateminɛ saga ni waati bɛɛ k'an bɛ ɲɛta fɛ ka ɲɛsin Mali ma dabalibanko don n'i ka wuluni da sira min na n ka fila bɛ tile gɔɲɛna ala k'an ka jamana kɔlɔsuma n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ maliden minnu tun bɛ kaso la n'u tun minɛna fako la ale yɔrɔw la an b'a lɔn k'a fɔ n'o tun ye maa 11 maa 7 kun bilala k'a tɔ to maa 8 ye o maa 8 min tun bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u minɛnen tun bɛ Konowari jamana fɛ k'u kɛ kasoladen k'u labilala a wulikajɔ la Ali Sangare tun y'a wulikajɔ kɛba ye ka taa ko ɲɛɲini u bilalen kɔfɛ a ye ɲɛfɔli kɛ kunnafonilaw ɲɛkɔrɔ Ali Sangare ka bɔ Baningo marabolo kɔnɔna na n'a bɛ yirimajɔ a ye kuma min fɔ a senfɛ o filɛ. Ne tɔgɔ ye Ali Sangare ka bɔ Baningo Joila mara la n sigi bɛ Bamako yan yirimajɔ Kadobugu la. Kosa in na wulikajɔw kɛra i fɛ kumaw cayara k'a yira k'a fɔ ko maliden dɔw bɛ yen minnu bɛ yen n'u minɛnen tun bɛ k'u ka kasoladen ye Konowari jamana kɔnɔ na jiribara senfɛ an ye kunnafoniw sɔrɔ k'u bilala a ko kɛra cogo di. An bi i fo k'i ko ɲuman dɔn an ka maliyɛnw bɔra ka ɲɛsin Mali frontière ma kɛrɛnkɛrɛnyana Fakola commune dugu la min tɔgɔ ye Sama le 12 mois 2020 Côte d'Ivoire aux offres y'u minɛ ka taa n'u ye Buɲɛli ka t'u don kaso la u déféré ka bɔ yen nɔ le 23 12 mois 2020 donc ka taa kasoboma la mɔgɔ 11 kun don mais u ye mɔgɔ 3 bila k'olu si ma se kaso ye a tɔ tora mɔgɔ 8 o mɔgɔ 8 sa an y'an sen don k'an bolo don gɛlɛyara fɔ n yɛrɛ bɔra Mali la yan ayiwa ka taa Côte d'Ivoire ka taa ɲɛ da u ka kaso kɔnɔ n bɛ faama fɛn o fɛn dɔ Konowari ka wulikajɔ kɛ ka s'a bɛɛ ma an seko ye min ye ka dɛmɛ ɲini u fɛ walasa an baden ninnu ka se ka bila Ivoirien y'a jira k'a fɔ u bɛ ka baara kɛ kungo min kɔnɔ k'o ye forêt classée o tuma k'u ye baara k'o kɔnɔ k'o de y'a to sariyaw minɛ k'u kan ka don kaso la ko fɔ kalo 3 ani k'u ka kasabi min sara 15 ko fo ka sara n tɛ kuti bila an fana nana Mali la an seko ye min an y'o kɛ an yɛrɛ aw wele yan lahala minnu bɛ yen k'olu ɲɛfɔ gɛlɛya minnu bɛ yen k'olu ɲɛfɔ nin bɛɛ kun ye walasa an baden ninnu ka se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ an bɛ Ala fo bi ka Ala ko ɲuman dɔn ka Ala barikada Ala sɔnna samedi don tɛmɛnen mɔgɔ ninnu bilara an fana n'u kumana baasi foyi tɛ mɔgɔ si la foyi t'u ni na bana t'u la foyi tɛ mɔgɔ si la o tuma mɔgɔ 8 bɛɛ lajɛlen bilara u bilala bila cogo jumɛn na u bilara an jatigi minnu bɛ Côte d'Ivoire ye an y'u ɲininka n ko yala faamaw y'u bila ni kan jumɛn ye u ko a ko faamaw ma kan fɔ olu ye n k'o tɛ baasi a ka telefɔni di kasoladenw ma n'u ka kuma n yɛrɛ n'u kumana n k'u ma n ko yala faamaw ye mun kan fɔ a ye k'u ma foyi fɔ dɔrɔn ka kaso dayɛlɛ dɔrɔn k'u bila ten kama fɔ kasoladen ye jatigi minnu bɛ baara la ye kama fɔ olu ye n'u bilara n bi fɔlɔ n bɛ Ala yɛrɛ fo ka Ala barikada anw ye silamɛw de ye et puis anw ka baara ye wajuli de ye bon an ka silamɛya tɔgɔ la an ka silamɛya ye hinɛ diinɛ ni makari diinɛ an ka ɲumanya kɛ an ka baara kɛ ni maliyɛnw minɛna yɔrɔ o yɔrɔ la o y'an minɛ ne ye ne bi baara kɛ Ala de kama a banna Ala y'an dɛmɛ parce que an y'an jigi da faama o faama kan faama min y'an jigi fa o dɔgɔyara Mali kɔnɔ ani kɔrɔ ye kɔnɔ mais Ala yɛrɛ de y'anw jigi fa wa Ala de y'an dɛmɛ bon u bilara an bi Ala fo mɔgɔ ninnu fana ma kɛ fitiriwale u bilara dɔrɔn o direct u taara jatigila la u taara yen nɔ ka taa boyama segin kɛ yen o kɔfɛ fana an y'u lana fɔ Mali la u b'u ka baarada la sisan mais foyi t'an n'u cɛ fɔ mɔgɔw k'o dɔn n b'a kɛ n faso kama ani n ka diinɛ kama dɔrɔmɛ 1 tɛ ni yiribala ka cɛ ka tila ka wele laban min ɲɛsin bɛɛ ma o ye minnu bɛ frontière da la u k'u janto u yɛrɛ la jamana ni sigiɲɔgɔnmaw ye baara bi kɛ yɔrɔ minnu na baara ka kɛ bonya kɔnɔ baara tigɛ yɔrɔ minnu na jɛn ka kɛ olu kɔ garisɛgɛ ɲini si kana mɔgɔ si se n'a ye mɔgɔw bila yɔrɔ la yɔrɔ min tɛ baara kɛ yɔrɔ ye ni gɛlɛya nana a n'aw ma ye o ye janfa ye o ka bon ni fɛn bɛɛ ye an b'a lɔn k'a fɔ ni tun bɛ tali kɛ Ali Sangare la a y'a fɔ cogo min na n'a ma ɲɛ n'i ye minɛni fɔ n'u bilala ka ɲɛfɔli kɛ kunnafonilaw o y'a kunba de yarabi Ala an ka jamana kɔnɔ na a n'a kɔ ka maliden bɛ yɔrɔ yɔrɔ Ala k'an bɛɛ lakana n'an bɔra ye min ye baarabila min n'i y'a sɔrɔ ni sotaramaw kɛrɛnkɛrɛnnenya sira bolibaw bɔra k'o kɛ dɔgɔfurancɛ in yɛrɛ kɔnɔ na n'o kɛra tarata don baara in a yirala k'a fɔ k'u kun b'a kan u bɛna baarabila min kɛ nin kalo in yɛrɛ kɔnɔ na u bɛna kɛ baarabila gɛlɛmanba de ye min kɛra o kɛra cogo min na mun de y'a kun ye Musa Mayiga b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Ne Musa Mayiga ye ne ye secrétaire général Saint-Louis sous-section Ɲamana secrétaire urbain du district bon an ka laɲini fɔlɔ o ye péage ye n'a fɔra péage tile kɔnɔ e bɛ voyage 5 kɛ voyage 5 kɛmɛ 8 joli jama
o tɛ sɔrɔ mobili la an ye laɲini caman kɛ ministre fɛ an y'a kɛ fɔlɔ a y'an jɔ 17 an y'a kɛ filanan o y'a jɔ ko premier na an y'a yira la joli an tɛ se ka waati bɛɛ u b'an prolonger an tɛ sɔn o ma parce que ale y'a yira le 1er mars ko bɛnni ko wajibi don u b'a ta ka taa u b'a ta ka sigi an bɛ tigiw depuis le premier depuis lundi tɛmɛna anw jɔlen don bon an tɔɲɔgɔnw minnu ye taxi camion car olu farala anw kan n'an ka laɲini sabatira sinon an tɛ maga plaque blanc na an tɛ maga maa wɛrɛ la mais fɛn fɛn ye fond rouge ye a bɛɛ bolo de bɔ ɲɔgɔn bolo an ka laɲini kelen ye parce que Mali la transporteur ma bonya n'a fɔra transporteur Mali filɛ porte Mali la Mali ko bɛɛ transporteur ni mobile tɛ Mali se ka foyi kɛ n'a fɔra bonya tan kan waati bɛ taxi de budan quoi taxi ka ca an ka mobile se ka boli bɔ dugu kɔnɔ hali mètre kelen ni policier man jɔ gendarme man jɔ vraiment dugu min ban kan o de kama il faut k'an k'an yɛrɛ yira maliyɛnw na o fana k'a dɔn an fana ye maa dun n taara ministre min nana sisan a mana an wele k'a fɔ an bɛ bɔ kalima dɔrɔn décision nana ko le 1er janvier ko taxi bɛ daminɛ papier ma caman fɛ ma faamu an fana wulila k'an ka laɲini kɛ a yɛrɛ poussé ka taa le 17 février le 17 février fana an wulila k'an ka laɲini kɛ a y'a poussé ka taa le 1er a y'an laɲini caman k'a fɛ an CNT mɔgɔw société civile mɔgɔw an bɛɛ sera ka kuma ministre ko ale ko bɛɛ ni b'a ta ka taa bɛɛ ni b'a ta ka segin sotarama n'i bɔtɔ i b'a ta ka taa i b'a ta ka segin taxi n'i bɛ bɔ péage la n'i taara mɔgɔ jigin la sanfɛ i b'a ta n'i bɛ sa i b'a ta a fɔra ka jateminɛ n'an ko an bɛ nin bɛɛ ta taxi la yala an bɛ mun sɔrɔ mais population k'a dɔn an bɛ kɛlɛ min na an tɛ an yɛrɛ kama an tɛ gɛlɛya dɔ fɛ ka se population ma an transporteur min dara an kan an bɛ se ka da donni kan an bɛ se ka taa passager wari kan mais gɛlɛya de man d'an ye jamana kɔnɔ pour que an ka fara an ka laɲiniw la parce que n'a fɔra ko an ka paysan ta ni ne taara cɛncɛn ta ni ne bɛ taa aller retour wari ne na n bɛ 1000 fara kan est ce que a tɛ gɛlɛya a se ka gɛlɛya population ma wa bon passager ni bɛ taa ni y'a dɔn péage n b'a sara aller retour n b'a wari da passager kan bon an ka laɲini an t'a fɛ ka fɛn fara passager kan o de kama an bɛ nin bɛɛ laɲini parce que an t'a fɛ ka foyi fara jama kɔnɔ parce que gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ. an balɔrɔ k'a fɔ ni tun ye Musa Mayiga kan ye bɛɛ ni bolibaw siraba sanfɛ minnu ye bolimafɛnw ye olu ka lafatali tɔn dɔ ɲɛma don o kɔfɛ min ye siraba yɛrɛ o sariya labatobaw an ka jamana kɔnɔ na n'o ye autorité routière mɔgɔw ye olu y'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɛlen filɛ ko Mali dama tɛ ko a ni kɛli ka kan an balɔrɔ k'a fɔ olu ka bolo kan Lala Koyite ale b'a ɲɛfɔ an ye an k'a lamɛn. Tiɲɛ don kumaw cayara kɔsa in na kosɛbɛ postu nakun ye mun ye o ye luwaw ni décrets tali ye depuis UEMOA jamana bɛɛ kɔnɔ ni loi kelen minnu bɛ ka appliquer bi ou an bɛ k'a ɲini ka mun appliquer a bɛɛ talen bɛ UEMOA jamana bɛɛ de fɛ jamana bɛɛ de kɔnɔ et bɛɛ bɛ ka appliquer bi na an bɛ yɔrɔ min na fo Mali donc an nana ye k'a jateminɛ k'a fɔ a tɛ se ka ɲɛ an tɛ se ka kɛ jɛkulu kɔnɔ ka kɛ kɛrɛfɛ donc bi na an bɛ fɛ mɔgɔw k'a faamu k'a fɔ péage a diyagoyalen don bolifɛntigi bɛɛ kan tarifu tɛ kelen ye o réglementelen don ni papier minnu ye o bɛɛ bɛ yen a b'o cogo de la papiew kɔnɔ UEMOA jamana bɛɛ kɔnɔ kabara daminɛna Mali la yan an ka ɲɛmɔgɔw y'a ye tun k'a fɔ min don a tun bɛ se ka an ka transporteurs degun dɔɔni u ma dege a la olu ye concession kɛ u y'a essayer ka sɔnɔgɔya kɛ transporteurs ye k'a fɔ an bɛ kɛmɛ ɲini aw fɛ 24 heures kɔnɔ ça veut dire le kolen kɔnɔna na kɛmɛ dɔrɔn o ye mobili fitininw ye mobilibaw olu ta fana bɛ a dan ma 24 heures kɔnɔ mais an nana a jateminɛ k'a fɔ anw ka recette autorité routière recette ti bɔli kɛ pour que ka gouvernement dɛmɛ Mali siraw ka se ka entretenu ka ɲɛ anw bɛ farankan min fara gouvernement boloda la o tɛ ka sɔrɔ presque donc sisan salon depuis salon ne ye kalo 2 kɛ communication na loi in waleya tɛ pour que a kana balo la o kɛra salon kalo 2 kɔnɔ donc ɲina depuis san daminɛ fana an ye communication ninnu daminɛ k'a fɔ sisan kɔni an ye min fɔ ka kɔrɔ an bɛna waleya nin don in na don fɔlɔ fɔra o bɔra ma don filanan fɔra an y'a waleyali daminɛ mankanw bɔra la an ka ɲɛmɔgɔw y'a yira olu bɛna ɲɔgɔn ye an ka continuer ka mɔgɔw la faamuya parce que mɔgɔ caman de y'a fɔ a ko balala olu la olu t'a dɔn u t'a kalama an ye min fɔ péage par passage o de ye i tɛmɛ o tɛmɛ i bɛ poste sara o de bɛna lawaleya. an balɔrɔ k'a fɔ ni tun ye Lala Koyite u y'a fɔ cogo min na kumaw cayalen bɛ nin ko in nɔfɛ wa baarabilabaw labɛnnen bɛ ni Ala sɔnna ma u taara ka taa o sɛbɛnfuraw da minisiriso ɲɛkɔrɔ k'a f'u tɛna sɔn cogo si kelen na u bɛna baarabilaw kɛ minnu bɛ yen n'a bɛna kɛ gɛlɛyaba ye jamana kɔnɔ na kumaw bɛ sen na bɛ dugawu de kɛ Ala k'a ta sigi ka fɔ bɛɲɔgɔnya minɛ kɔnɔ n'o tɛ daduman ka fisa ni juru ye dɛ tɔnɔ dɔɔni ka fisa n'an yɛrɛ fa bi jamana kɔnɔ na ka girin ka wulikajɔ kɛ ten
k'o ti kɛ kosɛbɛ kosɛbɛ ɲɔgɔn fɛ maa kɔrɔmuso ka cɛko sen fɛ i ma fɛn min sɔrɔ u kana bɔ i kunna u ka wulikajɔ kɛ ni k'a bila a ɲɛɲini diɲɛ ɲamajɔlen na n'o kɛra a dɔ bɛ dɔ la fɛn min y'an ka jamana basigi o bɛ sabati n'o tɛ fɛn tɛ tɛgɛ min na n'i y'a tunuma a bɛ kari ala ka hakili ɲuman d'a ma n'an bɔra yen muso bɛɛ o ye ka dɔ k'a fɔ kulu ye olu ye ka dɔ k'a fɔ fara ɲɔgɔn kan muso 60 bɔɲɔgɔnko ka se ka kalan d'olu ma u bɛ se ka wulikajɔ kɛ cogo min na musow ka se ka dɛmɛɲɔgɔn ta ni ka ɲɛsin olu ma yaasa k'o bila ile pratique dama pɔsɔ Marise Sogoba ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Muso dɛ bɛ jɛkulu ye mun sigilen don walasa ka musow ni npogotigininw dɛmɛ u ka se ka nafa sɔrɔ a bɛ fɔ mun ma nouvelle technologie n'o ye subahana mansinw domaine an b'a dɔn k'a fɔ bibi in na subahana mansinw a baarakɛ cogoyaw ka ca baara caman bɛ sɔrɔ a domaine na donc muso dɛ yɛrɛ sigi kun ye walasa ka musow dɛmɛ u bɛ se ka baaraw kɛ u ka dɔ k'u yɛrɛ ye o domaine na cogo min na an wele bi projet min na o projet ɲɛsinnen don kɛrɛnkɛrɛnnen la npogotigininw ma minnu ma tɛmɛ san 20 kan fɔlɔ parce que jateminɛw y'a yira k'a fɔ ni ekɔlidenw cɛman fara musoman kan n'u ye baki sɔrɔ ka ban mɔgɔ minnu bɛ taa filière scientifique la olu ka dɔgɔ donc ni projet la an bɛ fɛ ka musomanninw labɛn walasa n'u ye baki sɔrɔ u ka se ka taa domaine na n'a bɛ fɔ ma numérique a suguya ka ca application dilanw b'a la marketing digital b'a la a fɛnw ka ca nka an bɛ fɛ ka u labɛn ale ni an bɛ fɛ u ka labɛn fana u ka hakilina dɔ sɔrɔ walew kan n'a bɛ fɔ ma ko violence basée sur donc an b'a dɔn k'a fɔ bibi na an ka jamana yɛrɛ bɛ situation min na ni ye covid ta ka tila ka na conflit ni transition fara kan violence basée sur les genres o tɛ dɔwɛrɛ ye ɲangata minnu bɛ ta ka ɲɛsin mɔgɔ ma ka d'a kan i cɛ walima i ye muso ye donc an bɛ fɛ ka u kunnafoniya o kan walasa u bɛ se ka u yɛrɛ kɔlɔsi ale bɛ se ka u yɛrɛ tanga cogo min na o walew ma projet nin ye kalo 6 de ye donc mɔgɔ 60 de bɛna former o mɔgɔ 60 an bɛna o tilan par groupe kulu 4 de sigi donc kulu kelen o kelen mɔgɔ 15 de bɛna kɛ o kulu la projet musaka bɛɛ bɛ taa $1,24,000 kumakan laban bɛ ne bolo ka ɲɛsin bɛɛ ma o ye que déjà mɔgɔw k'u abonner an ka page la bɔlɔlɔ kan Facebook kan n'a ye muso dev taper aw bɛna ye parce que ni projet an y'a fɔ an bɛna appel à candidature de lancer mɔgɔ si ma ta projet na fɔlɔ ni an tilala masala la sisan an bɛna projet kunnafoniw bɛɛ bila bɔlɔlɔ donc mɔgɔw an faw an baw an kɔrɔ n'an dɔgɔw an si kana to kɔ ni la an ka an dɔgɔninw n'an denw inscrit walasa u bɛ se ka kunnafoni jɛlen sɔrɔ an balɔden k'a fɔ a fɔra cogo min na musolakaw ɲɛta o sabatili yarabi ala k'a bila minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye an ka kalandenw kɛrɛnkɛrɛnnena sanfɛ kalandenw olu ka fara ɲɔgɔn kan kulu kunungo i ka dɔn k'a fɔ o kalanso olu ye lajɛrɛ kɛ ni ka se ka ɲɛfɔli kɛ u ka fara ɲɔgɔn min kɛ san lajɛrɛ n'o ye conseil d'administration ye k'o baaraw sigi sen kan a kɛnɛ kan colonel major Ousmane Dambele ale b'a ɲɛfɔ an ye fara ɲɔgɔn in kun ye mun de ye an ka lamɛn. An bɛ tɔnsigi min na bi o ye walasa san tɛmɛnen baara minnu sera ka kɛ ka se ka ladɔnniyali di olu kan o ni k'a lajɛ fɛnɛ san natɔ an bɛ se ka baara kura minnu boloda donc san kɔrɔ tɛmɛnen komi aw bɛɛ b'a dɔn bana min bɛ diɲɛ kɔnɔ bi o ye gɛlɛya don an ka baaraw la dɔɔni o gɛlɛya kɔfɛ an sera ka baara dɔw boloda i n'a fɔ an ye an ka direction ba an y'a bolofara kura dɔw sigi Bamako ani Kulukoro o ye an ka baara nɔgɔya an bolo kosɛbɛ parce que o ekɔlidenw n'u mago bɛ an na yan'u kana fɔ Kabala u bɛ se k'u mago dilan Bamako u bɛ se k'u mago dilan Kulukoro u bɛ se k'a dilan Segu sans que u k'u munumunu kana k'u bɛna Kabala an ye fɛn filanan min fɛnɛ kɛ o ye wari min bɛ sara ekɔlidenw ye a sara cogo an ye yɛlɛma don o la a bɛ sara san n'u ka telefɔni ye an ɲɛna o ye nɔgɔyaba don a sarali la parce que telefɔni bɛ ekɔliden bɛɛ bolo numéro b'u bolo n'u ka wariw sarala dɔrɔn o b'a sɔrɔ u ka telefɔni sanfɛ bon an ye mun fɛnɛ kɛ u siyɔrɔw an ye olu yɔrɔw labɛn i n'a fɔ Balabugu kulu sanfɛ siyɔrɔw labɛnna kosɛbɛ walasa ekɔlidenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ a kɔnɔ o ni lakanali fɛnɛ an y'o boloda ani finitigiw an ye lakanali boloda walasa hakilisigi bɛ se ka na ekɔlisow kɔnɔ cogo min san kura nata la an bɛna baara kɛ kosɛbɛ ekɔlidenw ka siyɔrɔko kan parce que siyɔrɔko banna siyɔrɔ min b'an bolo a tɛ labɔli kɔ kosɛbɛ donc an ka baara fangaba bɛna ɲɛsin o ma kosɛbɛ siyɔrɔ bɛ se ka lacaya cogo min na ani siyɔrɔ kɔrɔ minnu bɛ yen ni fiɲɛ b'olu la k'a lajɛ k'olu labɛn. An balɔden k'a fɔ min ye colonel major Ousmane Dambele fɔra cogo min na kalandenw ka ɲɛta sabatili o bɛna sira min fɛ ala k'o baaraw ni k'olu hakililaw ni k'o caya n'an bɔra ye an balɔden k'a fɔ min ye ka dɔn k'a fɔ Lafiyabugu commune 4 kɔnɔna na dugutigi min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o dugutigi ni Masa Ramani y'ale wele o kɔfɛ o dugutigi sigi baaraw kɔni ɲɔgɔn sama bɛ yen dɛ maaw bɛ ka mairie jalaki maire b'a ɲɛfɔ maaw ye ko i ka dɔn olu kɔni ta kunda la olu tɛ fiyewu kuma min bɛ ka fɔ k'olu tɛ yaasa ka pratique d'a ma min ka dɔn k'a fɔ maire yɛrɛ ye commune 4 kɔnɔna na ale bɛ da s'a ma k'a fɔ bi ko maa caman bɛ ka jalakili ta ni ka ɲɛsin olu ma k'a sɔrɔ
olu nɔ tɛ ko la bi o nɔ tɛ ko la sini adama berete an ka lamɛn. mairie accusé don parce que u bɛ baga la mairie ma sinon mairie tɛ dugutigi sigi a tɛ dugutigi wuli an hakilila de bɛ ɲininkali kɛ sinon gouverneur de bɛ dugutigi nommé Lafiyabugu dugutigi ala kɛlen ka kalifa minɛ a la mais a kan ka a nɔnabila kan ka kɛ a nɔnabila kama gouverneur ye conseil Lafiyabugu dugutigi conseil bɛɛ wele ka taa gouverneur la a taara a y'u ɲininka wala aw ka dugutigi sigi laada dɔ don wa ou bien tiɲɛ don o bɛɛ ko laada tɛ tiɲɛ tɛ gouverneur ko bon ni laada tɛ tiɲɛ tɛ sariya b'a yamaruya conseil yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ u ka dugutigi ta donc a ye taa aw ka taga aw miiri nin don masɔnna aw ka na aw yɛrɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛna mɔgɔ sugandi mun bɛ kɛ aw ka dugutigi u taara o don selen u taara gouverneur la o mɔgɔ 11 mɔgɔ 7 de yera a don o la gouverneur ye u bila aw mɔgɔ 7 min nana mɔgɔ 11 ni mɔgɔ 7 nana o ye kɔrɔ min ye o ye majorité donc aw dama ni ɲɔgɔn cɛ a ye mɔgɔ sugandi o mɔgɔ 7 o y'u ka mɔgɔ sugandi après gouverneur ko pourquoi mɔgɔ 4 tɔ ma na u y'olu ci bila ma bon u ye fɛn dɔw fɔ a la nin de y'u baliku ma na bon u ye mun fɔ gouverneur ye ne t'o dɔn après o kɔfɛ olu fana nana o mɔgɔ 4 fana olu ye mɔgɔ 1 ta u ni ɲɔgɔn cɛ donc maintenant o fɛn min kɛra n'olu ye mɔgɔ 4 ta u ni ɲɔgɔn cɛ gouverneur y'a ka rapport kɛ k'a fɔ bon nin don masina na an ye conseil wele pour k'u ka dugu ta u ni ɲɔgɔn cɛ ninnu mɔgɔ 7 ye mɔgɔ 1 ta u ni ɲɔgɔn cɛ majorité mɔgɔ 4 fana nana o fana de ta sariya b'a fɔ ko majorité de ka taa majorité mana mɔgɔ min choisi k'o de ka taa donc gouverneur ye o papier ci anw ma ko anw k'an ka hakilina di o kan ne ko n ko nin mun filɛ nin an k'a lajɛ an ka mɔgɔw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an ye commission dɔ sigi jɛkulu min bɛ nin kan fila bɛɛ fara ɲɔgɔn kan pour que u ka se ka dɔ ka dɔ don dɔ ka dɔ bɔ donc u y'o mun fana kɛ olu ye mɔgɔ minnu a se k'u fara ɲɔgɔn kan kɛrɛfɛ tɛ bɛɛ ma k'a ko la gouverneur fana ba k'a fɔ an ye ko anw de bɛ ka dugutigi sigi bali Lafiyabugu parce que ale y'a ka fɛn kɛ ka ban k'anw ka hakilila di ka anw tɛ ka se ka fɛn di a kan ne fana ko bon sisan nɔ komi o don an ka a fɔ gouverneur ye donc sariya la an ye sɛbɛn kɛ ka taa fɔ a ye bon an fana bɛ sariya kɔ gouverneur ko tɛ kuma ye ale ye min fɔ f'an ka kuma o de kan o la an y'a laɲini an ka na hali bi fɛn dɔ jiginna a ma bɔ an ka na u fara ɲɔgɔn kan hali bi dɔ ka dɔ don dɔ ka dɔ bɔ don fɔlɔ min na an y'a se k'an b'o kɛ a don mɔgɔ 8 nana parti dɔw ye badow ta ka na ani gorobaraw ni kirikaraw ta olu ka na ni fɛnw ye ka na kumajugu manamana kan caman fɔ mɔgɔw ye alors qu'an ye conseil dɔrɔn de wele u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ u ka a lajɛ u ka mɔgɔ sugandi u ni ɲɔgɔn cɛ gouverneur ta ye ko mais malheureusement o kɛra mankan ye u ye badow ni gorobaraw ta ka na manamanakanw fɔ an ye o don ta ban ma ka denw wɛrɛ dɔgɔda ani sariya bɛ mun fɔ ka papiyew photocopie kɛ k'a di mɔgɔ ma u ka taa kalan hali min y'a dɔn i bɛ se ka avocat lajɛ ou bien i bɛ se ka juge lajɛ u k'a kalan k'a ɲɛfɔ a ɲɛna pour que siɲɛ wɛrɛ n'u nana faamuyali ka sɔrɔ a ko la o siɲɛ 2nan mun fana kɛra komi d'accord de an ka hakilina de fɔ gouverneur de y'o yamaruya anw kan parce que a kɛra cogo o cogo ni dugutigi bɛ sigi gouverneur de b'a nommer mais a mana nommer cogo o cogo a b'an hakilina ɲininkali kɛ wa tɛ ni ne tɛ fana anw ka hakilina ko minɛ a b'ale yɛrɛ de ka pouvoir discrétionnaire kɔnɔ anw tɛ mairie tɛ se ka kɛ mais mairie kɔni bɛ ɲininka ni an da donlen a la an ɲininkala de sinon n'an ma ɲininka an ka sara tɛ mais an ɲininkala de ye wajibi an bɛ kuma kan donc a 2nan fana na an ye nana ka na fɛngɛ kɛ o don kama conseil tɔ tun ye 10 ye o 10 kɔnɔ 8 de nana 2 ma ye o 8 y'u ka baara kɛ o de ye baara min kɛ o résultat an fana ye o sɛbɛntiya bila ka taa di gouverneur ma a tɔ bɛ gouverneur de bolo sinon an tɛ dugutigi sigi an tɛ dugutigi wuli gouverneur de b'a nommer mais mun don a ko la o de ye nin ye. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye adama berete kan ye ko maaw bɛ ka jalakili ta ka ɲɛ solu ma k'a sɔrɔ olu nɔ tɛ ko la fɛn caman bɛ bi n'an bɛɛ y'a ɲɛɲini k'a ɲɛ sɔrɔ a dɔ bɛ dɔ la an tɛ jigin ɲɔgɔn na an ka fɛɛrɛ balile kɛ an kana den na koli fili ye k'u fili ɲɔgɔn fɛ k'a sɔrɔ a dɔ bɛ dɔ la a ɲɛ ma ɲin'an fɛ de ala ka hakili ɲuman d'a ma n'an bɔra ye an bɛ taa jamana kɔ kan nana Siri Kulubali mun b'i bolo bi. an karamɔgɔ an bɛ taa Congo RDC jamana kɔnɔ wa jamana ɲamakala ta labɛn baara kɔni bɛ sen na yanni san 2023 cɛ o kuma kɔni munumunu bonyalen don jamana kɔnɔna na fan bɛɛ lajɛlen fɛ o sen fɛ jɛkulu min bɛ jamana kɔnɔna na organisation de la société civile olu kɔni ye laseli kɛ ka yira k'a fɔ ko kalata labɛn bɛ ka bila waati min na k'u ka jija k'a kɔni ka se ka kɛ ka bɛn o ma Corneille Nangoua ale fana ye laseli kɛ ko kalata min labɛn bɛ ko san 2023 ko kalata in k'a bɛ se ka kɛ ko nka k'u kana ɲinɛ kalata sɛbɛnw kɔ fo ka taa se manche min bɛ labɛn n'o ye jatedenw compter k'u ka
ka olu baaraw labɛn debi ni sisan n'an bɔra an taa Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ u ka wasaden kalata min kɛra marisi kalo tile 7 tɛmɛnen na jaabi kunfɔlɔw kɔni bɔra jɛkulu min bɛ fanga na bibi na RHDP maaw olu kɔni ye laseli kɛ k'a yira k'a fɔ olu ka faraɲɔgɔnkan jɛkulu n'o ye RHDP ye olu kɔni fanga bonyana wasabulon kɔnɔna na maa 137 RHDP tɔgɔla olu bɛ wasabulon kɔnɔna na jɛkulu minnu farala ɲɔgɔn kan Ari Kona Beje ka maaw ka fara Laurent Gbagbo olu ka tɔgɔla maa 81 olu donna wasabulon kɔnɔna na UDPCI ka fara FPI kan olu tɔgɔla maa 10 donna wasabulon kɔnɔna na jɛkulu min ye ɲininikɛw yɛrɛ tɔgɔla olu tɔgɔla maa 26 olu donna wasabulon kɔnɔna na ninnu bɛɛ lajɛlen na musolaka 32 de b'a la n'an bɔra na hali bilen o Côte d'Ivoire jamana kelen kɔnɔna na olu kɔni dusukun kamikamilen na bi kosɛbɛ ka sababu kɛ u ka ministre ɲɛma n'o bɛ tali kɛ Ahmed Bagayogo la ala y'a ka kalifa minɛ a la kunungo araba mars kalo tile 10 ka sababu kɛ cancer ye a kɛra Allemagne jamana kɔnɔ a kun taara furakɛli la yen nɔ Ahmed Bagayogo ala y'a ka kalifa minɛ a la kunungo araba mars kalo tile 10 ka si to 156 bɔ ɲɔgɔn la an bɛ dugawu de kɛ ala k'a da yɔrɔ nɛma n'an bɔra an bɛ taa France jamana kɔnɔ Emmanuel Macron ale kɔni ye laseli kɛ ka hakilina dɔ kɔni ta k'a ye daw bɛɛ lajɛlen yɛlɛ sɛbɛnfura kɔrɔ minnu bɛ yen n'olu kun maralen bɛ lakana minɛn kɔnɔna na ko lakana juru la k'a kɔni ye dayɛlɛ yaasa maaw bɛ se ka taa ɲɛ da o sɛbɛnfura ninnu kan cogoya min na an karamɔgɔ min sɔrɔ kɔfɛ kunnafoni dɔ de tun ye nin an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka bɛlɛli nɔgɔya kɔnɔwarikaw ka minisiri ɲɛma n'i y'a sɔrɔ ye Ahmed Bagayogo ye san 56 don a kɔlɔla simina yarabi ala k'o farakaw kan ka se ka fɛɛrɛ balele hali bi ka kɔnɔwari bila basigi ani lafiyaw minɛ kɔnɔna na